أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كما قال سبحانه وتعالى قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون صدق الله العظيم ثم الصلاة والسلام على أعلى بني مضر وعلى آله الغر مع أصحابه الفضلاء وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بل Cherifla TV la jabo ambaw fo islamia fuli kain no ye alaka kisina ka hinay ya rabbi alako kenen aw bela jelenka ambe jamiatul ansar din bulu faram min be Magnambougou kaw fen wujera ka kenen laben kenen min no ye hinala se kenen sabula saya fenye ala ko amma saya min ni aw be ka boli awnye aw be ka boli kata fami fe saya mi ka aw kumbe nyogonya yinde na kisite saya ma wala saya ko fe mumbe we hinala se de fenye femi ni yake abesraye hukumu konnana an karamogo ananga sherifke noye muhammadul madani uyaka nuka hinala seke kasama an islam fure bela jelen kenen wasarani anga karamogo chamai nga anya wasado mamina uye an karamogo sali yaya fane ale kenen datike amin ala kan sako de ama amin ala kan labanye amin ala kira bonya kama amin sallallahu rasul salli olamba de usuna na diara ale namu ami communiste silaya kerengere ma Magnambougou odo o ka balonti yoro min biya ayo no e Magnambougou balonti yoro e koliso kene bayinka Magnambougou tourne o dawolo la ko saba jamiyatu ansarudin islamia namu bakoya kerengere ma communiste no e abolo fara mi Magnambougou ya ani janjigila ani shokoroji ayo uka preda donari no e morbo Qurayshia na ka preda minu mite kabi ani ka fara jamiyatu ansarudin islamia beka chemoko keita jamiyatu ansarudin islamia preda Magnambougou ya ani ka fara ka dangaunga ayo no e dumiya e ube farla nyonga ka sambala koma kase communiste biro bama aywa ani adugutane ko be ka kenesiki ambalo ke ana karamogo ayo no e modul madani an karamogo Sherif Ousmane Madani dara dinga folo mi fatura 2012 la wallahi ninkalo bayina no ara jabuyi en fleur o ka dugo ke kenaka odo uye ninkene sigi namu tashi bladu ka nyeshi fanjeni haydarama aywa ani mogo takaranga ni serenka suma nyimuna ka damna ala kirala kana bla mumini shu labana abebala aywa wala suina sa abolo makede babolo anaka kalande aywa nyeblawla yene anga shirifu ka kene soro no be wele ko sodi ku yahaya fane odo o de bi terrain ka sisa yene shirifu kan soro ya ni ala ka je ayo ala sona hakilla bien le premier 4 mois 2016 odo 2017 hakilla ambe o de la suina le premier 4 mois 2017 ko sabe ambe odela Magnambougou terrain kaya ni alaka je ayo ami olanga fuli nyeshine do communiste dugutikila ka bema be klobala ani afanga bona be klobala o ko fa anga fuli nyeshine do ambe carte mina no ye Magnambougou adugutikila kaw klobala shokoroji adugutikila kaw yame janjigila adugutikila kaw sogonengo adugutikila kaw beyame ani uka meru anga foli buyi bakulubala o ko fe fana dinetigi fenwo fe ma kono namu almami modali be ikara tabulo la almami wal mami no be ni kenen kaya be no darulaw balika sen kenen ka anga foli be almami be bakulubala ananga wajuli kelaw a chemaw ana musomaw aywa anga foli buyi ko sada namoray jamiyatu ansarudin islamia a chew
foli belebeleba b'u ye kosɛbɛ a musow foli belebeleba b'u ye u y'a mɛn u ye nin kɛnɛ in min sigi kɛnɛba don kosɛbɛ n'i ye kɛnɛ sigi ko taaba o ma sigi taaba ye i y'o sigi i yɛrɛ de ye walahi ayiwa jango y'a sigi min ye a n'a ka kan wallahi kamalennin min y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ a ma ala tɛnɛma namunu ale don n'o ye mɔdɛli madani ye anw baarakɛ ɲɔgɔn don an karamɔgɔ don an karamɔgɔ den don anw bɛ dɔɔnin dɔn an na an n'a ye waatinin min kɛ ɲɔgɔn kan an bɛ se k'a fɔ n ko an b'a dɔn walahi a b'a bonya dama ko a tun bɛ ala fɛ a b'a bonya dama ko duganden kun don a b'a bonya dama ko a y'a bolo kɔrɔta a woloyɔrɔ n'a mɔyɔrɔ la ko ale ma ala tɛnɛma namunu n'a cɛ bɛ yen n'a muso bɛ yen o k'a fɔ ka wolo bamakɔ yan ka mɔ bamakɔ yan dɔnnibaa den min bɛ se k'a fɔ a man ca an bɛ dɔnnibaa denw dɔn bamakɔ yan an bɛ dɔnnibaa denw dɔn mali région na u caman y'u faw sabali da de u caman y'u faw salen da de an y'u dɔn o la ale fa ye min fɔ ale nana baara kɛ n'o ye ka tila ka cɛw da jogo la wallahi a ma pan ni fa kama ye a ma pan ni mɔkɛ kama ye a ko ale yɛrɛ o la ni kɛnɛ sigira o tɔgɔ la o kɛnɛtigiw y'o sigi u yɛrɛ ye o la mayamugukaw sekɔrɔjikaw janjigilakaw kɛrɛnkɛrɛnma communiste cɛw a ye nin min kɛ a sara bɛ ala bolo an b'a fɔ a ye ko a ni ce ko ala k'aw sara o kɔfɛ sa communiste mɔgɔ o mɔgɔ y'a sen da a yɛrɛ kunna k'an sɔrɔ nin kɛnɛ in kan an ka foli b'a bɛɛ ye an b'a deli ala fɛ hɛrɛ caman bɛ ala de bolo ala ka hɛrɛ caman k'an ye an ka jamana bɛ cogo min na bi ala de b'a dɔn dekun da ye mali ta ye bi wallahi an ka kɛnɛyatigiw tile 20 ani kɔ baarabila b'u bolo fantan jamana na jango mali jango nin tile ba in cɛ la funɛni ba in na taa fan tɛ ma banabaatɔ si bolo ko kilinikiw k'olu t'a la ko faso dɔgɔtɔrɔso bɛɛ ko o dɔgɔtɔrɔw bɛ baarabila la tile 20 ani kɔ sogoba o ka nɔgɔ fanda dama min dara kaburu kɔnɔ ala de b'a da dɔn wallahi jamana in kɔnɔ yan ko hali bi k'u ma jaabi faamaw fɛ ya dɔn kabako don o la faamaw a y'a lajɛ a y'a lajɛ aw ti furakɛ yan a den ti furakɛ yan a muso ti furakɛ yan nka a k'a dɔn minnu votera ye olu de bɛ furakɛ yan koyi a ma yɛrɛ sigi dɛ a tun bɛ duguma yan bɛɛ ɲɛ b'aw la yan a ye san sɔrɔ ni minnu ye olu de filɛ fileke la bi jigi si t'u la dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ gansan don n ko n'i taara i bɛ dɔ sara i ti furakɛ fu n'o dɔgɔtɔrɔ ye baara bila k'u b'u ka dɔrɔnin nɔfɛ hali bi bɛɛ ma kɛ fɔla semaine kelen m'o ɲɛ semaine fila m'o ɲɛ hali bi tile 20 de kɔ dama don a ko la a bɛ wajibi an ka dɔ fɔ o la dɛ o la an b'a ɲini ala fɛ sa jamana in ala ka hakili ɲuman d'a ɲɛmɔgɔw ma dɔgɔtɔrɔw fana ala ka hakili ɲuman di olu yɛrɛ fana ma u bɛ min nɔfɛ
n'o sɔrɔ le bi u tile ala k'o sɔrɔ o côté dɛ juge y'a fɔ k'olu bɛ min nɔfɛ n'o dir'o ma k'u bɛ kiiri tigɛ a ɲɛ kan dɔgɔtɔrɔw fana ko bɛɛ b'olu neni k'u bɛ fura siɲɛ k'u bɛ bi banabaatɔw kan ko ne u bɛ min nɔfɛ n'o kɛr'u ye k'u bɛ nin bɛɛ dabila ko laadiriya bɛ nin bɛɛ kɔnɔ faamaw n'o fɔra a t'o lajɛ a yɛrɛw birimɛ miliyariw de kan a yɛrɛw birimɛ miliyɔn caman kan munna ti hakɛtigi dɔw ta d'u ma e yɛrɛ birima bɛɛ dala yi min ko n ka dɔrɔni di a ye k'o tɛ kɛ a bɛ kɛ baara ye dɛ anw ta ye fɔli ye n'a y'a mɛn o don n'a m'a mɛn lahara a ko ne kɔni bɛ taa rande ala ye walahi jamanadenw ka hakɛ don dɛ o la ne bɛ ala deli ala k'a da hɛrɛ ala k'a da hakɛ la yarabi ala k'a da hakɛ la ala k'a mɔ a bɔda ɲuman fɛ an ka jamana ala k'a suma an ka jamana ala k'a basigi ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ kamana gannen don ala k'i lafiya mɔgɔ mɔgɔ kamana gannen don I ka hami dɔ la ala de y'a bɛɛ dɔnbaga ye ala k'a bɛɛ dilan ye musow bi yan minnu haminen don cɛw ka baarako la musow bi yan minnu haminen don denw ka baarako la musow bi yan minnu haminen don u yɛrɛ la u caman bi yan o la an bɛ ala deliw ye hɛrɛ caman bɛ ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an n'u ye ala k'an bɛɛ dɛmɛ ala k'an bɛɛ laban ɲɛ an ka jamana hali n'a gɛlɛyara ka tɛmɛ yen nka anw de ta don an di banna an bɛ dugawu k'an faso ye o y'an karamɔgɔ ka laada ye ala kira y'o fɔ hubbul watani minal iman faso kanu limaniya don maa maa taa faso fɛ siga a tigi la siga ka hɔrɔnya na I ka siga ka maliyɛya la ko faso kanu ye limaniya yɛrɛ yɛrɛ dɔ ye o de la an m'an da don an faso ko bɛɛ la o la su in na sa an bɛ kalo ba la an y'a kanu ka fawayidu dɔ di morimadani binna kalo min na ala sɔnna an filɛ o kalo ba de la n'o bɛ wele ko arajab Allahu Taala ye saa kalo kɛ kalo 12 ye kuranɛ yɛrɛ y'o de fɔ ko ne ala ka saa jatew la ko kalo 12 don nka n ye kalo 4 ta k'o kusaya saa kalo bɛɛ ye o kalo 4 bi wele ala ka kuranɛ kɔnɔ ko hurumu kalo ala ye kalo minnu bonya wallahi ala ye modul madani bonya ni silamɛya ye k'a bonya ni bɔkolo ye k'a bonya ni danbe ye k'a bonya ni dɔnni ye ka tila k'a bonya ni sabali ye ka tila k'a bonya ni yɛrɛ majigi ye ani yɛrɛ dɔgɔya ka tila a tilala ka t'i da a ka alijinɛ kɔnɔ nin kalo in na aw tɛ siga o la o wallahi ka bɔ a la o man gɛlɛn dɛ sabu o tɛ yen nɔ ye ka k'a ye o de man nɔgɔ e jamu ye sogoba ye m'o ɲini o ne jamu ye fanɛ ne m'o ɲini ne y'o sɔrɔ va de la ale jamu ye dara ale m'o ɲini a y'o sɔrɔ fa de la nka ka shirifu jogo ta o bɛ ɲini de wallahi ko kana waso ni dacogo ye kana waso ni halikiya ye nka waso ni hulukiya ye dacogo ne cɛ ka ɲi kana waso n'o ye o ni la ye don I la ala fɛ kana waso ko wari bɛ fɛ o ye ala ka ɲamaya dɔ ye dɔ b'i ɲɛ
mugando nga ni jogo nyana ko woso ki kana woso ni dachogo yi nga woso ni jogo yi ni jogo kera la kan ni na miye o man ni la yere ko fara denina o kanogo fara wala na folo la o kanogo fara hasidiya la o kanogo chao kle i muso ni nyonje fama hine o manogo na muso i chabunyi doni ba iye min kala ala ka dina na chena afo nunu ne bi wele ko juku o bi nyini ne o model madani ya nyini aya soro aywa niye samba kele malo so ko ba bi laba muna saya niye sangme kono ndombalo abi laba muna saya niye sangme duru bolo abi laba muna saya niye sangme ere bolo abi laba muna be say ni dana kle kelema abi laba muna saya do ni ta chogo nyana bara mabawa on ga bi gela ba mumini be kamana gwanedo bay mi tika anve chukoti kasoro le mana ma chene bulu kagala ne dema ya la jetro iyara nyabi musola janme kanguka inyabi demuso la janme kanguka inyabi denga la janme kanguka ika wori yara keme ki bla janme kanguka inni dongo keme ki sama kase janme bedaka anga genetika be o degré de la vie wallahi iyara be ala fay makla obi kishia la dema ya be chukoti ayo Slamé tient mi voira est-ce qu'à Bamolobi? Il y a fondé. Yeah, attends-moi. Ayo. Globe dollar bi. Abega kapma. Ayo. Ko minu ma fo ko Slamé a te ye chukoi. Ko kra ere de ye chukoi fo. Ko kra boji fo. Ko ka kurushi da yoro fo ko na temeno ka kwa to be janeme kono sikai ko nga ko musuta ko kira ko musoda ma ko aka fini ko sibiri kele ko nga ko ni fiewle la ko mogo bi saki sengala yi ko aka ka zira uyi nongongele kwa ko fofo anofe ko odaga le do musuyi ko nga cheo chenie kurushi teme yoro mi vora ka kwa to be janeme kono ayo ene rete janeme kono ka ba fof ni be janeme kono o manoko o ta faye e fini mi vo fora no do na janeme na fini tiki rebe ale jina kono e be mouvable abana kira bi pumane ko donde wallahi aya fo mi ga saba do be wulila ko bita do boatala Boakar hadisa dugo leundew ababolo chuko na abayero bolote ko saba Boakar kira ko Boakar ma enyona te isigi ko enyona kote wa hadisa udebe ko kira yafo esika yafo yere kuma yode ayo nga baya be korona kono kera ayi mieni mimika kanimvoka ni ndo bala baya kola ako galodo koni mama sara baya ka kuibijeni sikai kasoro baya be korona kono bil amri ayake wallahi sahihu bukhari muslim abu daud tirmizi ibn majah sanana say ahmad abe abakono okera ay sura mumtahina ayatan fla abakono ay bayake bil amri bukhari yafo muslim yafo abu daud yafo tirmizi yafo ibn majah yafo sanana say yafo ahmad yafo fanne makai wa tariku shiti ni fatihu maka sebe mala ni bayati kono wa beba do islamé chena die kono bi ni bayate gla ci ko tala ategla ategla kira ko mi ya do ngaye mi ya glala na yo boala bi glawa ategla ko nga kalimatu shahada fo ko de abe kalimatu shahada yare de bayaye odo
mɔgɔw hakilila ko baya ye kumakan wɛrɛ o kalimatu shahada dɛ o de ye baya ye o don ne bɛ seereya k'a fɔ maa wɛrɛ tɛ ala kɔ ne ti fila fara ala kan référence bɛ ninnu cɛ yan a bɛɛ ye kelen ye taku u y'a tɔ tigɛ ka bɔ a la ko silamɛ ɲuman bɛɛ b'a dɔn jɛnɛya man ɲi ko silamɛ ɲuman bɛɛ b'a dɔn sonyɛni man ɲi ko silamɛ ɲuman bɛɛ b'a dɔn namara man ɲi n'a man ɲi a si teli o bɛ mun jɛ i y'a dɔn a man ɲi nka ala ko de ko a si tɛ ko n ti fila fara ala kan n ti sonyɛli kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ zen kɔrɔ n bolo kɔrɔ ni kira mɔdu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ dɔ diɲɛ mɛ ni kalimatu shahada arabukan fɔli ye n'i ye nin da tabali kan a b'i kɔ don sini juma nata a k'a bila misiridaw la bani ko ayiwa faamaw ye degere bɔ dɛ maa maa n'i bɛ don misiri kɔnɔ ko a fɔ mɛ n'i ma baya 6 kɛ k'i ti don ni juma ye maa ba 1 ye ni 500 sɔrɔla k'a seli a cayara wallahi ay ni y'a layidu 6 jira maa maa na wa nin don ne na kɔfɛ kɔnɔ galo dɔ wa seli ala ka di aw ye baya ala man di aw ye o kɔrɔ ye di a ɲɛfɔ dɛ baya ye jɔnni da ye ala u y'a bɔ ala yɛrɛ taya la ko ay dara n'a ka mɔgɔw kosɛbɛ k'olu de ta don ala y'a bonya dɛ ala yɛrɛ ka fɛn ba ye dɔnnibaa bɛɛ banna na ko ay dara n'a ka mɔgɔw ta don hali ni min ko a bɛ baya kɛ k'i tɛ taa dara fɛ i bangɔni na a bɛ taa ka mɔgɔw fɛ o filɛ sɛbɛnni kɔrɔ taa ka mɔgɔw fɛ o filɛ communiste la wallahi kalo ni kalo maa min bɛ taa baya kɛ o bolo an ka duw kɔnɔ an t'a hakɛ yɛrɛ dɔn hali kɔsa nin na npogotiginin 2 nana ko fanɛ bɛ yan ŋɔmiya ko olu bɛna don tɔn na wallahi ko mɔgɔw mɛn'u kan kɛlɛ bɛ ka kasi a ɲɛji la wallahi ko ale ye ko kɛ n'ale tun ye kuma ninnu mɛn ka kun ye ko ale ye ko dɔw kɛ ko ale kun dɔw kɛ wallahi yarɔ kabako don wala ansaru min b'a bolo a y'a minɛ wallahi shetana bi se adamaden la shetana bi se taabolo mɔgɔ dɔ la nka a bɛ min kan bilahi ni n'a sara n'i kelen nɔ alijinɛ kɔnɔ i ka baya ma dafa dɛ ayi adama m'o f'i ye koyi i kelen ti don e de b'i ɲɛ yaala yaala a ka kabila la i b'i ɲɛ yaala yaala a ka dugulamaw la i b'i ɲɛ yaala yaala a ka baara ɲɛw na i ɲɛ mana da maa maa kan n'i ko ala ka nin to yen ko ala b'o to yen e bayakɛla kelen ka don alijinɛ kɔnɔ baya dafara a ma dafa n'a dafara i kelen ti don yarabi ala k'a dafa ne na fanjeni saro de kan mɔrɛ dara la tɛ dɛ ɲayi dara de tɛ dɛ ayi ko ale b'a disi gosi n'a yɛrɛ jogo ye bangɔninkaw ko ne lamɔna yan n teriw bi yan n filaw bi yan n kalankɛɲɔgɔnw bi yan ni maa min bɛ ne sunkuru dɔ dɔn ubiyɛn ni min jɛra ka namara kɛ ko a tigi k'a jira a sɔrɔla nka fa to yen bani fa ka bon e bɛ ansaru joli dɔn min bɛ se k'o ɲɔgɔnna fɔ k'i disi gosi ko a tɛ sunkuru dɔn waso ko da tɛ alimamu caman tɛ se ka hali o fɔ alimamu bɛ yen n'i y'a ka kɔrɔlen da tabali kan hali maa tɛ seli a kɔfɛ o caman bɛ yen wajulikɛla caman bɛ yen n'i y'u ka kɔrɔlen fɔ i bɛ mikoro bosi u la o caman tɛ yan o bɛɛ dabɔ an ka diinɛ ko la pala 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 walahi e ye se ka baya sabati i sunkuru ye joli ye i ka voiture sɔrɔla cogo di
iya itashi ujo chogodi fo moria akame sisa ni yerema ni iye chogo mangusa ite votere nyimangono sikabi ke yerala ko ni be ala yerefe hay ala ka fekera sedi ala ka fekera jienema ni odela karamogo de mameti nu fie janeme kono ala de ba hagedo u korotora ala ka era koro chama ya karaba kala ka sara bebla wallahi mumini sayita inga aywa wallahi ansaru ala binanzo abiso wallahi okay ala bawsonda abike ala binali wallahi angudeta ha komni sisila ya hali moto tigi kundana ya kelingili wallahi kra nga moto tigi joli bawlabi famuni voiture tigi joli bawlabi ajama étage tigi joli bawlabi okacha ala ka nema te ala ka me ala fete ala here beki yew ay otene ala ka nema abani anyina jugudela ko sabe ko ala ko baya kelawma ko ni sara kay ci jeni ayo ngali selila ni selebi ibidu al jina nawti ha na minena de ni kra islamay ni selila na minena ibikishi nga baya ko la kire benna ta bayala ko ni ya dafa ku ci kiti jina bada ayo وتمنين كوفي أنا شريف كي نوي شريف علي بدر حيدراي علينا نكنا مود سكون لامي لمن يلا أنيكا كم موجي مين باتو أمسكا كي نيومان كلاي يعني سيا عليك أنتكتا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بعد أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين آمين. أستعيد ذكري خيرا ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وعلى عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين. Ambi ala tanu ka ala fo ka ala walimando ka ala barkada okaka ka bebi samedi le 1er 4e mois 2017 odo mayambu konnala ambi ala fo la ka ala barkada ayo kan sindi ni ali ala subhanahu wa ta'ala to barkamay ayo ali ala mi ko damine ni wala kele ba laba kisi nema chama nyina fe ako ke aminata deni abdullahi denka noye muhammadu alayhi salatu wassalam salli ani asudi ngasana mo bela jeli anaka sahaba ni mo bela jeli ayo ani chemunu ni musomunu yara di ala khadina demelima fogata sila haraduma o kofe kanaba che ana muso ka o bela jeli fo islamia ka foli no de ala ka kishi ke neni aw bela jelinka amin amba nyini ala fe suina ansigira tashiblaye kanyeshi anga baba toma amba nyini ala fe ala ka hinela si bela jelima amin kerengana la kere sigira chemin to wala no muhammad madani haidaray odo amba nyini ala fe asigi kuye ne manyini mi kanyeshi amba ni islam furo bela jele ya rabbi ama ala kanyeshi ubema amin amba nyini ala fe jamana islami ala ka deme amin ala kan fara deme bawka amin ya rabbi ama ala kan yi ademe bawla amin ala ka garliga nyumandi ama ala ka sobo nyumanke anye amin ala ka fatu ko nyumandi anyiroma amin ala ko ke kira na so mo kama amin sallallahu rasul karim sallim wala okumu konnala ma janti ambolo ayi ro kana senjo aw fe kenen kono suina ay ngani ajira minke kanyeshi an koroke ma no muhammad madani haidaray kana aw fola ka aw barkada danti foli mina ayo kala bantu ni ka dugo fe na nyine aw fe ka dugo ke duyi ka dugo ke islame bela jeli namu ani anyiru ka giribu dugo mana ke minyi ko fene fo aw fene
kene konna la akilla suina odi ansiya odo o kuma konna la o mana wajulu kama wajulu ko do an karamo sodu fane ale la selimunun ke an kofe akilla olubi abo aywa wala o kuma konna la anti kuma ta yoro jan ayo fo anga bonya seki anga makoroma no e en fled quartier min konna la Magnambougou a dugutigi ani commune mogo minnu bi a so koroji a dugutigi ani ne ma a tɔ ninnu bɛɛ tɔgɔ dɔn an b'a dugutigiw bɛɛ lajɛlen fo o kɔfɛ alimami minnu bi so kɔrɔji kɔnɔna la yan an bɛ an ka foli lase u bɛɛ lajɛlen ma ani silamɛya dɛmɛbaa fɛn o fɛn bi an b'u bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin kɛnɛ in sigibaaw ma n'o ye jamiyatul ansar dini cɛ minnu ni muso minnu farala ɲɔgɔn kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma ala ka diinɛ dɛmɛli la o ni a n'u ka nafolo an b'o fo danti foli min na an filɛ hukumu min kɔnɔna la nin ye hukumu la belebeleba dɔ ye ka fɛn kɛ maa tɔgɔ la maa min ni n'a jɛra ala ka diinɛ kama ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ala y'o soma yɛlɛma ka hakili jigin kɛ o la o bi bɛn ala ka diinɛ la o sabatilen don ala ka silamɛya kɔnɔna la sabula o tɛna ni foyi ye fo n'a kɛra hakili jigi ye ɲɛnɛmaw ye minnu balolen don o k'a dɔn ko an bɛɛ lajɛlen bi bɔ yan hali a ti mɛn o ye wulibali ye dɛ hali a ti mɛn mun kama a ti mɛn ye jumɛn ye maa o maa i mana san 1000 balo i laban ye min o ye bɔgɔ ye de n'i ye san 2000 balo ala ka dugukolo sanfɛ i laban ye min o ye bɔgɔ de dugawu bɛ kɛ si la nka an b'a dɔn saya kɔni b'a ɲɛfɛ o la a bɛ fɔ k'o ti mɛn de bari sabula bali cogo t'o la diɲɛnatigɛ in yɛrɛ a sigilen don waati kunkurunin de kɔnɔna la e t'a dɔn ne t'a dɔn waati jumɛn don maa si t'a dɔn fo ala kelen dɔrɔn o la ni fɛn min b'o cogo la fɛn min n'a contrôle t'i bolo a maîtrise t'i bolo i kan k'a fɔ a ka da yan walima a ka tɛmɛ nin kan n'o t'i bolo ka ban dɔrɔn i b'o bila surumaw de fɛ n'ala ye fitinin di maa min ma i bɛ ala barika da a mana fitinin min di ma i jija i ka ala ko i ka min kɛ i k'o k'o kɔnɔ i k'i cɛ siri ala ko i ka minnu kɛ a ko i ka minnu to yen i k'i jija i k'olu to yen pewu o la o hukumu kɔnɔna la an filɛ arajabu de la kalo ala ye kaloba 4 min fɔ a ka kuranɛ kɔnɔna la a 4 na hakili la su in na ala sɔnna a ma an sigi filɛ o tile 3nan de la o la bonya farala bonya kan bonya farala bonya kan ala sɔnna a ma an ka su in na sigi bɛɛ la ka bɛn kalo ma Muhamadu Mustafa yɛrɛ ko ten ale salatu wa salam ko arajabu ye ko o ye ala ka kalo di o tumana an sigira ala tɔgɔ la wa an sigira ka bɛn kalo ma kira ko kalo min yɛrɛ ye ala ta ye an sigira ka bɛn o tile 3 de ma o la siga foyi t'a la bonya farala bonya kan kɔrɔta farala kɔrɔta kan o la a bɛ bɛn arajabu kira ye bonya minnu fɔ a la kalo ye hɔrɔma minnu bɛ a la an man ka tɛmɛ fiyewu fo an k'an balimaw sɔn o kado fitininw na mun kama an bɛ se k'an cɛsiri cogo min na ala batow bɛ an bolo ala labatow bɛ an bolo cogo min na hali bi an bɛ se ka dɔ fara batow kan ala ka kalo kɛrɛnkɛrɛnnenw na ka dɔ fara batow kan ka jɛ tiɲɛni kɔ cogo bɛɛ lajɛlen la o la o hukumu kɔnɔna la n'i donna kira ka hadisiw kɔnɔna la tu verras dans un hadith du prophète paix et salut sur lui il est retenu ce qui suit tous les hommes seront affamés le jour de la résurrection excepte les prophètes et leurs fidèles de même que ceux qui observaient le jeûne des mois de Rajab Sha'ban et Ramadan ils seront rassiés et point ils ne connaîtront la faim ne kira Muhammadu Mustafa ka kumakan ye
ko ni mina na ka bɔ kira Muhammad Mustafa da ko i k'a dɔn ko lahara don ko adamaden bɛɛ lajɛlen bɛ taa jɔ ka sɔrɔ i kɔngɔbaatɔ de don tɛ wulibali ye dɛ maanifin bɛɛ bɛ jɔ ka sɔrɔ kɔngɔ b'i la o kɔrɔ b'a jira i kɔnɔ guwalen don kɔngɔ bi i la adamaden bɛɛ bɛ jɔ ten lahara don siga foyi t'a la o ye wulibali ye nka ko fo n'a kɛra maa jumɛnw ye kira a n'a ka manto ani jumɛnw tuguni maa minnu ni olu y'u sɛbɛ don arajabu sunni ma ani shahaban ni ramadan maa minnu y'u sɛbɛ don o sunni ma ko i k'a dɔn ko lahara don ko olu tɛna kɔngɔ ye o ɲɛ la fiyewu fiyewu ni wulibali ye kira o de fɔ ale salatu wasalam maa o maa ye cɛsiri kalo in sunni fɛ kalo in sunni ti ko i bi sun dama ye ayi an b'o de fɔ an b'o ta ni ka sigi sun yɛrɛ ma n'o kama o sun nana kuranɛ kɔnɔna la ko jɔnniw k'a kɛ ko muminiw o kɔrɔ ye mɔgɔ min dara ala la ka da ka kira la k'a dɔn k'a fɔ ko i bi sa i bi lakunu ko ala bɛna t'i ɲininka i ye min kɛ i wolo ni i ka saya kɔnɔna la camancɛ la ko ala bɛ t'i ɲininka o la sun dabɔra olu de kama o la o cɛ walima o muso min ma n'i cɛsiri arajabu sunni fɛ walima shahaban walima ramadan kira ye nin kalo 3 in de fɔ ka tugu ɲɔgɔn na ko i k'a dɔn ko lahara don ko ninnu tɛna kɔngɔ fiyewu wulibali don dɛ sun ti foyi ye sun yɛrɛ kɔrɔ ye yɛrɛminɛ de ye maa min hakili tora o la k'i yɛrɛ minɛ nin kalo huruma ninnu kɔnɔna la ka se ka ala ka danw bato ala labato k'i cɛsiri olu fɛ k'i cɛsiri ala bato fɛ f'i ka kɛ niyɔrɔ tigilamaa dɔ ye diɲɛnatigɛ in kɔnɔna ye yanni lahara cɛ o la a diyara n ye ka nin dakuru ɲɛ fitinin fɔ ye kalo in bonya ka kira ye min fɔ a la k'o ɲɛfɔ lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ye pour que an bɛ se k'an cɛsiri cogo min na ni bato ye nin kalo in kɔnɔna la barisabula nin kalo ninnu bɛ yen n'o ɲɔgɔnnaw tɛ kalo wɛrɛ foyi t'u bɔ ala yɛrɛ de y'a fɔ a ka kuranɛ kɔnɔna la ale ala ye kalo da kumana min na a ye sankolo ni dugukolo da a ye kalo 12 de da a bɛ fɔ o de ma ko san nka kalo 4 b'a la ale ala ye olu kɛrɛnkɛrɛn o kalo 4 an filɛ o 4 de la n'a bɛ fɔ o ma rajab tumana an k'an cɛsiri batow kɛli la a kɔnɔna la an k'an cɛsiri hinɛ la a kɔnɔna la ka ɲɛsin an balimaw ma ka ɲɛsin silamɛ bɛɛ lajɛlen ma o la o hukumu kɔnɔna la kuma jan tɛ yen ka foli kɛ dɔrɔn nabagaw ye k'an ka nisɔndiya jira aw la k'an ka farifoni jira aw la ni nin kɛnɛ ninnu ye ala bɛ sɔn jamana bɛ hɛrɛ sɔrɔ ni nin kɛnɛ ninnu ye ala bɛ sɔn silamɛya a bɛ taa ɲɛ silamɛya tɛ taa ɲɛ cogo si la fo mɔgɔ dɔw de ka hakililajigi kɛ ɲɔgɔn ye kumana min na e b'a fɛ ka don i ka fili kɔnɔna la walima kumana min na e bɛ fili kɔnɔ i ka se ka bɔ fili kɔnɔ cogo min na ni kɛnɛ sigira ko k'a sigi fa ye a t'i sigi foyi kama fa a ye baara min kɛ a ka diɲɛnatigɛ kɔnɔna la ɲɛnɛmaya min n'a y'a kɛ diɲɛnatigɛ in kɔnɔna la ala ka diinɛ laseli la a n'a faamuyali la a n'a yɛrɛ ye jogo ɲuman baara minnu kɛ kɛnɛ in tɛ sigi foyi kama fo ka maaw hakili jigin o de la o la ni maaw hakili jigira o baara la a bɛ wajibiya an bɛɛ lajɛlen ka sa an k'an cɛsiri an yɛrɛ ye don min na nin kɛnɛ in bɛ sigi yɛrɛ ye a ka sɔrɔ i ye dɔ kɛ wulibali don dɛ k'o bɛ ban ala ko ten ne kuranɛ kɔnɔ ko tout âme goûtera à la mort ni o nin bɛ yen ko a bɛɛ lajɛlen bɛ saya nɛnɛ ale ala kali n'a y'an bɔ bɔgɔ la a b'an sigi o la a bɛ tila tuguni k'an wuli ka bɔ o bɔgɔ kelen la k'an jɔ an ye min kɛ an wolo a n'an sa cɛ ko a bɛ an jɔ k'an ɲininka a bɛɛ lajɛlen na o la mun b'i ka sisan i ka seli i ka sun i ka hijiw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ani i ka jagaw bɛɛ kɔfɛ mun de b'i kan sisan i k'i jogo ɲɛkɔ dɔwɛrɛ tɛ yen n'o tɛ o kira cikun ye min ye i ka Muhammadu Mustafa ye cikun ye min ye i bɛ seli ni cɛ min tɔgɔ ye i bɛ sun ni cɛ min tɔgɔ ye i bɛ hiji ni cɛ min bonya ye a cikun ye min ye n'a bɛ fɔ o ma jogo f'o de ka dafa i la n'o dafara i la o tuma na i ka seli ni ka sun ni ka hijiw bɛ nafa ɲɛ i ye an mana kuma jan kama dɔrɔn ka n'an sen jɔ kɛnɛ kɔnɔ ka foli kɛ aw ye jamiyatul ansarudin ani kanubaa bɛɛ lajɛlen ani silamɛ bɛɛ lajɛlen nin kɛnɛ ninnu sigilenw bɛ maaw miiri janya kosɛbɛ ka maaw miiriw bila ka taa yɔrɔ la ala yɛrɛ b'a dɔn o bɛ yɔrɔ min na sisan
nga an bɛɛ sabatilen don a kan k'a fɔ an ti toya ko mana kɛ cogo o cogo la o kama suratul luqman kɔnɔna la an y'a kanu ka haya damadamanin ta k'o kɔrɔ fɔ silamɛw bɛɛ lajɛlen ye mun kama an bɛɛ bɛ se ka bɔ ni hɛrɛ ye cogo min na diɲɛnatigɛ in kɔnɔna la ka ala fɛ sɔrɔ sabula maa foyi tɛ maa la niyɔrɔtigi de ye maa ye kira ko ten ale salatu wasalam maa min ni i ka seliw dafara k'i ka sunw dafa ka laban tuguni k'i ka baara ɲumanw dafa i taara jɔ i ma ɲɛkun tilenna la ka sɔrɔ jogow bɛɛ lajɛlen ka ye o de ye maa la niyɔrɔtigiw ye o kɔntɛrɛ de ye jumɛn ye kira ko ten maa o maa bololankolon de ye maa ye maa min taara jɔ ala subahana wa taala ɲɛkɔrɔla la ka sɔrɔ i ka seliw dafalen don i ka sun n'i ka hijiw n'i ka bato bɛɛ dafalen don mɛ ka taa jɔ dɔrɔn ni dɔ hasidiya ye walima ni dɔ juguya ye walima dɔ dabalilen b'i bolo ka taa jɔ n'o ye dɔrɔn ko e de kɛra maa bololankolon ye o la o bɛ jumɛn jira an na seli in dama tɛ sun dama tɛ hiji dama tɛ jaga dama tɛ maaw sara kira nɔfɛ kira de b'u seli nka o bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ bilahi min bɛ an kan o de cɛsiri cɛsiri ye jumɛn ye jogo mamadu mustafa nana ni min ye ale salatu wasalam an bɛ nin fɔ an bɛ segin ka nin fɔ ni nin sabatira yɔrɔ yɔrɔ la ala b'i sɔn a ka nɛɛma bɛ na ye o la an karamɔgɔ ni labɛnlen don waati surumani kɔnɔna la an b'a di silamɛw ma n'u tulo garijɛgɛ kɛra min ye u b'o mɛn inshallah. Craignez votre Seigneur et redoutez un jour où le père ne répondra en quoi que ce soit pour son enfant ni l'enfant pour son père. Aha ko ya adamadenw ni ala kumakan ye kuranɛ kɔnɔna la nin tɛ ne ka sɛbɛnlen nin tɛ ayidara ka sɛbɛnlen a ko ya adamadenw ko a ye sira don ɲɛ don min na ni fa tɛna den ka wele jaabi don min na ni den yɛrɛ tɛna fa ka wele jaabi a ye sira o don ɲɛ a bɛ fɔ o don ma de ko le jour du jugement dernier don min na ni fa t'a den ka wele lamɛn ani don min na ni den yɛrɛ tɛna fa ka wele jaabi fiyewu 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 bilahi ni don bɛ na ni don bɛ na hakililajigi de don an bɛɛ lajɛlen ye nin don in ala y'a kale ala dɛ don min na ni fa tɛna den ka wele jaabi fiyewu don min na ni den yɛrɛ tɛna fa ka wele jaabi ko a y'aw hakili to nin don in na an b'a nɔfɛ ka taa o an karamɔgɔ ka taa La promesse de Dieu est vérité. ko i k'a dɔn ko ala ye layidu min ta aw kan ko wulibali don dɛ nin don in min na ala ye layidu min ta ala ye nin don in layidu ta ko a k'a dɔn a don bɛ na se siga foyi t'a la tiɲɛ don ensuite Que la vie présente ne vous trompe donc pas. ko i k'a dɔn ko diɲɛnatigɛ min n'a fila kɔnɔna la ko a kana sɔn fiyewu ni diɲɛnatigɛ in ka aw nɛgɛ a kana sɔn fiyewu ni diɲɛ in ja ka aw nɛgɛ a kana sɔn fiyewu ni so ɲuman ni muso ɲumanw ka aw nɛgɛ ka bɔ a ka diinɛ kan bilahi wulibali don dɛ a kana sɔn fiyewu diɲɛ in nafolo ka aw nɛgɛ a kana sɔn a tɔgɔ ka aw nɛgɛ a kana sɔn diɲɛnatigɛ in yɛrɛw ka aw nɛgɛ o kama kira Isa ko ten alayhi salatu wasalam à quoi avoir la passion et comment dire d'ici mon bas est comme celui qui boit l'eau de mer. Tant qu'il boit, il s'assoit jusqu'à ce qu'il meurt. Kira Isa ko tento. Kanin Qur'an de haya inda fa kira Isa ko mɔgɔ min ni ye diɲɛnatigɛ in kanu minɛ n'o de ye diɲɛ wari n'a muso ɲuman n'a so ɲumanw ni diɲɛ in tɔgɔ ye ko a b'i n'a fɔ maa min b'a la k'i min kɔgɔji la. Ka sɔrɔ minɔgɔ b'i la i b'a la k'i min kɔgɔji la plus i b'a la k'a min plus minɔgɔ de tɔ bɛ juguya ka taa fɛ fo ka taa fɔ i ta tiɲɛna waati min na i tɛ fa o la dɛ kɔgɔji tɛ maa fa o ni minɔgɔ y'i minɛ i b'i ɲɛsin bada la n'o tɛ i t'i ɲɛsin kɔgɔji ma kira ko diɲɛnatigɛ ye nege minɛli b'i ten tɔ de Isa ko ten diɲɛnatigɛ ye nege minɛli de b'i n'a fɔ maa min minɔgɔ baatɔ ta d'i jɔ kɔgɔji da la ka i min kɔgɔji la o bɛ minɔgɔ tɔ juguya cogo min na diɲɛnatigɛ ye nege minɛli bɛ ten de ni diɲɛ ye nege minɛ i tɛna sɔrɔ diɲɛ in bɛ taa k'i dan o tuma na i bɛ taa ni min ye sisan n'o ma kɛ ɲuman ye a kɛra baara ye dɛ o la foyi t'an bolo ni cɛsiri tɛ foyi t'an bolo ni baara tɛ ni waati kunkurunin ninnu kɔnɔna la ni sanga fitinin ninnu kɔnɔna la foyi tɛ silamɛw kan foyi tɛ adamaden kan i k'i tilen kɔ bilahi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jamana in bɛ ka taa cogo min na aw yɛrɛ ɲɛ b'a la
misaliati ta yɔrɔ wɛrɛ la dɛ i yɛrɛ bi jamana min kɔnɔna la i bi dugu min kɔnɔna la i bi quartier min kɔnɔna la i yɛrɛ ɲɛ b'a la ɲɛnatigɛ in b'a la ka taa cogo min na i ɲɛ b'a la n'a sɔrɔla nin y'a taa cogo ye o la e maa min ni i sera k'i yɛrɛ to o bolo i b'a dɔn k'a fɔ k'i yɛrɛ to jaba la hɛrɛ jumɛn b'anw ka jamana kɔnɔ yan hɛrɛ foyi tɛ yan mun wɛrɛw bɛ yen tuguni bala o k'o dɔrɔn de bɛ ka di an ka jamana kɔnɔna la denw bɛɛ kɛra dangadenw ye masaw kɛra namaratɔw ye masa foyi tɛ yen min k'a den hinɛ b'i la tuguni den hinɛ tɛ dɔwɛrɛ ye f'i ka den kanu ni silamɛya ye den hinɛ tɛ dɔwɛrɛ ye f'i k'a kanu lahara a bɛ taa jɔ ka min fɔ o ka kɛ ɲuman ye den hinɛ o den nka o tɛ masaw la tuguni anw ka denw kanu dama kɛra an bɛ avenir jumɛn dilan ka bila u ɲɛ ka denw to yen k'u diya ye k'u kɛ k'u to yen ka bɔ ɛri min ka d'u ye k'u to yen ka don ɛri min ka d'u ye o de kɛra anw denw ka hinɛ ye o kama dow cira ka sɔrɔ faw balolen do nka nin tɛ baasi ye denw ni fa min hinɛ minɛ i yɛrɛ k'i yɛrɛ hinɛ minɛ ni faw m'a f'i ye i yɛrɛ k'a f'i yɛrɛ ye i yɛrɛ b'a f'i yɛrɛ ye ni jumɛn ye i bɛ cogo min na i b'o bila denw bɛɛ kɛra dɔrɔgutala ye denw bɛɛ kɛra gulɔminaw ye denw bɛɛ kɛra zuɲɛminaw ye jamana in kɔnɔna la a kɛra baara ye dɛ nka misiriw bɛ ka jɔ ala ye diɲɛ don o don da nka ala ka halaki bɛ ka na ala ye diɲɛ don o don da dɔ de b'a la ka fara halaki kan ka taa fɛ san o san jamana in bɛ fasi kura bɔ bɛɛ kɛra dɔrɔgutala ye bɛɛ kɛra gulɔmina ye bɛɛ kɛra zuɲɛmina ye den min ma wolo ka bɔ a fara kɔnɔna la bilahi i b'o de ni sigɛrɛti sɔrɔ min ka bon n'a y'a ka jan n'a ye mɛ jɔnniw ɲɛna o faw ka du kɔnɔ o baw ka du kɔnɔ a bɛ min ye de cɛkɔrɔbaw a' jɔ aw jɔyɔrɔ la dɛ n'o tɛ a kɛra baara i yɛrɛ ɲɛ b'a la tiɲɛ t'a la t'i kɔ n'i sara ka ban dɔrɔn du in cira bilahi bilahi maa min kan ka tiɲɛ ta n'o t'i fa gulɔ la o bɛna tiɲɛ jumɛn da o laban tɛ du in yɛrɛ feere ka taa don gulɔ la ye an bɛɛ dun balolen don an ɲɛ walen don a la misiriw bɛ dayɛlɛ cogo min na a bɛ dayɛlɛ ten nka denw ta bɛ ka tiɲɛ ka taa fɛ mun kama ala ka diinɛ wulibali ye min ye o tununna pewu an ye min kusaya bɛɛ ye o ye ala ye bato minnu bila ye n'a bɛ fɔ o ma seli an y'o de kusaya k'o de ye ala ka silamɛya ye k'o sabatilen to yɔrɔ o yɔrɔ la joko in n'o bɔra ye ka ban dɔrɔn baara bɛ ɲami o tuma na an bɛ hakililajigi de kɛ jɔnw ye ala ye don min fɔ nin don in bɛna dɛ wallahi fa bɛ boli k'i dogo den ɲɛ den bɛ boli k'i dogo fa ɲɛ mun kama ni i fa tun bɛ cogo min na fa ye min kɛ den la den tɛ sɔn fiyewu a n'a fa ka ɲɔgɔn ye diɲɛnatigɛ in kɔnɔna la yan kɔni ne hakili la o exemple surumani b'anw ka duw kɔnɔ o fa jogo bɛ cogo min na den b'a dɔn den yɛrɛ jogo bɛ cogo min na fa b'a dɔn e bɛ sɔn yen n'o ka ɲɔgɔn ye ayi i tɛ sɔn an karamɔgɔ tɔ da kan an ka taa fɛ waati i b'a fɛ ka dɔ kɛ et que les trompeurs Satan ne vous induisent pas en erreur sur Dieu ko a kana sɔn fiyewu ibilisa k'aw nɛgɛ a ka tugu ibilisa ka sira nɔfɛ ni diɲɛnatigɛ in kanu ye ko a kana sɔn o ma hakili la o de ye kuranɛ haya laban ye a kana sɔn fiyewu ka tugu ibilisa ka sira kɔ ibilisa ka sira ye jumɛn ye a na aw kanu ni mɛsi donniw ye musow a n'aw kanu ni kurodi munniw ye a na a kanu ni gulɔw minni a na aw kanu ni zuɲɛw minni ye a n'aw kanu ni walijugu bɛɛ lajɛlen ye ko a kana sɔn fiyewu ka tugu o sira in nɔfɛ ni ala kumakan de ni ala kumakan ye n k'an bɛ ɲininkali yɛrɛ kɛ yalima maa bɛ se ka bɔ nin nɔfɛ cogo di kuma bɛ yan de maa bɛ se ka bɔ ibilisa nɔfɛ cogo di kuma bɛ yan de maa bɛ bɔ a nɔfɛ ni mun ye o de ye yɛrɛ di ala ma ye i yɛrɛ dilen kɔ ala ma i ka layidu ta ala ye k'a fɔ ala n bɛ tugu e ka silamɛya de nɔfɛ ni bayatul silamɛya ye n'a bɛ fɔ o ma i ye baya min bila ye silamɛya layidu n bɛ tugu e kɔ o nɔfɛ maa o maa y'o ta bilahi i tɛ yen ni jamakulu la fiyewu fo n'i yɛrɛ diya fɔ wulibali don dɛ
jena tige nja abi laydu woro konnala lahara nja abi laydu woro konnala foni ma mi yera jango bara nyuma ke de ala ko bulu dorone la seli sun hiji jaka ala enunu bela jele blay anga bara nyuma ko fe minu mi se ka dofaru valero ka minu mi se ka hakil la jiki ala la ala seli ni sun nunu de blay nunu kam wala foiti wajibi anka iblisa nani sirami ango kele ne jume ni yere di ala moye yere di ala ma jume a kenvese ya da nabi fo ma bayatul islamia ala ile do min blay ko ni chew ba fe ka doni ala ka dine la ba tani ni muso ba fe ka doni ala ka dine la muhammadu bina sharia mine e muhammadu bulu ka fo ku ti flafra ni ala ka futi shweni ke oti jene yake uti mafa uti namara ku sie ko ta ku bulu ko ni e muhammadu bla bara nyuma mina ko abana ala ka soro ka fo sura labana haya labana plutôt ko muhammadu tumana mamunu en laydu enta ne ala yafa diruwi ikado ne ala de hine masay ne ala de yafa masay abana ni ala kuma kai wala dore foiti ambulu an yere dile ko ala makada ala ka kliyala kada ka kirala o de ka laydu ta ka tuguma muhammadu ka dine no fe ka deme fo la laydu ne fo le fleni yawi wallahi ni ne bi cewte menyona ni nebe adamadin wakili jigi alaka alayala ni nebe mawbla ala nof mukama ibini yera didi abina fo ibi jirudu du ikana ka fo ala ne jurudu kana nyeyera di e alama ni jume yi ni ka laydu woroy laydu woro mina ni koko matif la fara e alaka ala nye jurudu kana ala nye jurudu kana ala ntishwe ni ke fio na volo min tentai fe on fe no tentai ala nye jurudu kana ala ntoshwe ala nye juru wera don kana ni walum so ferela wal man ni wal ce do ferela ala neti jena yake fiu ala nti man nambara fiu mbi juru don kana nti man nambara mbulo koronta nambara singoro ayo wa ala neti ma fa fiu ni ka kira imbla bara nyuma mina ala mboke ala nye ni juru don kana otumana ala ya fama abono ala ko otumana muhammadu ni mami ni juru do akana kan ledu intane ala muhammadu ne ala ya fa deli olu tiko yi ka don ne ala de ya fa masai ne ala de hinde masai ngani mami man ledu intadu ni ala kuma kane de ne ma fo ay dara ma fo ni bi ala ka qur'an ne konna la dans les suratul l'éprouvé verset 12 tene ka kuma de ala de ko muhammadu ni mami ye ledu worota ne ala ya fa deli olu tiko yi ni mami mata du kele ta law ala ka qur'an haya de du olanga na yere negede ala ka islamiyati de meni foye fo anga yere di alama a 100% ka soro negeli ta la fiu billahi ayo ibi yere di alama ka yere di alama ko fe billahi du dita ledu mi ni kira na ka manto aka sahaba o bela jele yata sahaba foite min tukura kira no fe mi malaidu worota kira ledu ta ka dugo na mawbulo kira ledu di amuso mana diu ayo ani bela jele bisika ke ko be ke zuro ya umbulo chuko afone seli mindira makode yayi ode ya bela jele abana yafo angara mo ta be seli dira kira ma ya soro la baya kela ubi seli dira muhammadul mustafa ma islamia santani kele laba do ko santan flana de seli dirama o ya suro islamia e santa ani kelenge santan fla do ko ti seli dirama ni seli nana kana di ka fe min to idu no fe borambulu ko seli nde ya yere o ko ambala kata contrairement ambala kata aveuglement no de ambala kata anye fiento lama ayiru ba do ka fa ambita bi oro mina mai wala foiti ambulu islamia o jamana indewu anga chesiri ko seli nunu mina ka udafade nunu mina kana jogo nun to sanu ya ambulu nunu mina kana jogo nun to matarafa ambulu chuko mina me afolo mi o de laydu ede fuyi kan laydu ta ini daliba masachi fuyi kan laydu ta kadu ala ka dine la ala nine ka islamia dungay wa ala nyata ando nala bayatul islamia wallahi nine banga jamana in lafiya ni jugo te ni oro shite yoro mi milafi aw yoro kala ni woro mi vora ka bampeu
aw k'a lajɛ n'a sɔrɔla diɲɛnatigɛ yɛrɛ ɲuman bɛ se ka taa nin kɔ silamɛya tɛ dɛ n'a sɔrɔla adamadenya ɲuman bɛ taa nin kɔ kafiriya la maa fila de bɛ jɛ muso kelen na abada kafiriya la maa foyi tɛ minnu bɛ ɲɔgɔn suɲɛ o tɛ yen kafiriya la maa foyi tɛ ko a bɛ ɲɔgɔn namara k'a bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ o tɛ yen kafiriya ɲuman bɛɛ lajɛlen na walahi maaw bɛ ɲɔgɔn muso to yen kafiriya ɲuman bɛɛ lajɛlen na maaw bɛ ɲɔgɔn ka fɛnw to yen u t'a suɲɛ fiyewu n'anw ta kɛra cogo di 95% ici au Mali musulmans mais sow b'a la ka fa ala ye diɲɛ don o don da 95% musulmans barso b'a la ka augmenter dɔ de bɛ ka fara baari ka jamana in kɔnɔna la billahi aha hali kun na sini k'u ye imamu dɔ fa o y'a fa mun kama Musa Bugu o y'a fa mun kama a bolola fɛn mais an ka silamɛya 95% de musulman Mali kɔnɔ yan o b'a jira an na k'a fɔ kalonfin de don nombre min bɛ an bolo nombre min n'o estimera ka bɔ gouvernement yɔrɔ de la o de bɛ yan mais min ye wulibali ye Mali silamɛya n'a ye 5% sɔrɔ don o don billahi son tɛ fa yan billahi billahi Mali silamɛya n'a ye 5% sɔrɔ billahi barisow bɛɛ b'u yɛrɛ datugu an ka jamana in kɔnɔ yan o kɔrɔ ye kalonfin de b'an bolo nombre min bɛ c'est pas exact amin nga i jija e de ta ka kɛ exact ye i kelen dɔrɔn i jija e ta ka kɛ 100% ye 100% ye jumɛn ye i yɛrɛ dilen kɔ ala ma i tile k'i jogo ɲɛ an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli tabaw ala ka hinɛ u la an karamɔgɔ n'o ye Muhamadul Madani ye ya rabbi ala ka yen sumaya maniya ye a ye kumakan minnu to an bolo u faamuyali ya rabbi ala k'a d'an ma an ka fure minnu taara an ye tiɲɛ sɔrɔ ala ka hinɛ u la ala ka yafu ma an yɛrɛ ala k'an ɲɛ yan'an ta don cɛ hada wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin Sanu ni wariye donga Cherifla more donga ka fuzani sanu ni wariye Kemine je Cherifla yo isense Kemine je haidara yo jama be ko angata